kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Fanta Sidibe Fulamuso kunnafoni labɛn bɛ fasiri jɛkulu maaw fɛ a bɛna lase u balimakɛ Seydou Sila maraka faama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la bi dunya in na juma utukalo tile 3 san 2018 kunnafoni bakurubaw filɛ. Jamana ɲɛma bɔta Ibrahim Boubacar Keita n'ale nɔngɔnkarikɛ a yɛrɛ nɔbilako la jamana ɲɛmaya sigi lahalayaw kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔna na san 2018 n'a tako fɔlɔ kɛra juillet kalo tile 29 ale nana ɲɛfɛ maa min dara ale kan o kɛra Sumaila Sise n'ale URD fanga ɲinitɔn o ɲɛma ye jaabi ninnu u bɔra kunungo suyanfan fɛ olu fila nata ɲɔgɔn sɔrɔ tako filanan na. ɲɔgɔnnajɛrɛ so min bɛ n'u ka ma Espace Maeva Palace faba kɔnɔ yan Bamakɔ a ye ɲɔgɔnnajɛrɛ bisimila a tun bɛ welewele da kan fɔ ka ɲɛsin dɛmɛdon ɲɔgɔnya baarada misɛnninw ani baarada lafoninenw olu bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ cogo min na minnu bɛ kɛnɛ fuga kɔnɔna na n'an ko ma ko UEMOA. Benɛgɛw ka lasigiden min bɛ anw fɛ yan n'an ko ma consul honoraire tɔgɔ de ye Olga Sanve ani a jamanaden ɲɔgɔn Bene tɔgɔ la ba jeliba dafɛla na u y'u ka nisɔndiya u y'a dankɛnɛmaya ka ɲɛsin u ka jamana ka san 58nan sɔrɔli ma a kɛra kɛnɛfuga kan n'u ko ma ko Espace Gourmand. Muso kelen min tun bɛ cɛbɔ 24 cɛla an ka jamana ɲɛmaya sigi kalata la ni o ye Madame Kante Jɛnɛbu Njayi bi a kumana ka ɲɛsin dunbaru ɲininaw ma a ko taasira wɛrɛ t'a la dɛ tako filanan na fɛn min ka dɔn k'a fɔ ale Madame Kante Jɛnɛbu Njayi n'ale ye kandidati ye k'ale bɛ jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita ale b'o dɛmɛ. Kunnafoni na kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan daani na aw ni ce aw ka kanuya kurayali la ka ɲɛsin maraka faama ka journal banbara lamɛnli ma. An bɔra k'a fɔ aw ye sisan daani na jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita n'ale kɛra cɛbɔ ye a yɛrɛ nɔbilako la jamana ɲɛmaya sigi lahalayaw la an ka jamana kɔnɔna na san 2018 n'a tako fɔlɔ kɛra juillet kalo tile 29 tɛmɛlen an kɔrɔ a jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita jamana ɲɛma bɔta ale ye jɔyɔrɔ ale ye o kumaba sɔrɔ n'o o ye fɔlɔ ye maa min dara ale kan o ye Sumaila Sise ye nin jaabi ninnu bɔra kunungo a jirala k'a fɔ tako fɔlɔ min n'a kɛra Ibrahim Boubacar Keita a sisan san 70 ani 7 ale de nana ɲɛfɛ maa 1,000,000 maa 337 ani maa 813 ale o de sɔrɔ minnu votera ale ye kɛmɛ saradala 41 murumuru 42 ale y'o sɔrɔ. Ministère de l'administration territoriale n'a ɲɛminɛ bɛ Mohamed Ag Erlaf bolo ale y'o kuma ale y'o dankɛnɛmaya a kɛra laseli dɔ senfɛ foroba laselikɛso o sanfɛ a jabɔta Sumaila Sise ale de nana meru Ibrahim Boubacar Keita la i n'a fɔ a san 5 ye nin ye a kɛra cogo min na ale ye maa 173 111 ale y'o sɔrɔ kɛmɛ saradala 17 murumuru 80 ale y'o sɔrɔ jaabi ninnu a fɔli cogoya la jamanaden minnu bɔra ka taa kalata kɛ sa kɛmɛ saradala n'i ye o jatiden sigi sen kan a fɔra k'o kɛra 43 murumuru 6 ye Aliou Diallo ale kɛra sabanan ye kɛmɛ saradala 7 murumuru 95 ale ye o sɔrɔ Cheikh Modibo Jara o dara ale kan ale ye 7 murumuru 46 ale y'o sɔrɔ. Espace Maeva Palace ale ɲɔgɔnnajɛrɛ yɔrɔ ye a ye ɲɔgɔnnajɛrɛ bisimila kunungo a tun bɛ welewele da kan fɔ ka ɲɛsin dɛmɛdonɲɔgɔnya sira fɛn min ye cakɛda misɛnninw ani camancɛ cakɛdaw olu bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ cogo min na n'u ko ma ko entreprise PME petite et moyenne entreprise minnu bɛ kɛnɛfuga kɔnɔna na n'an ko ma ko UEMOA laɲini ye min ye o de ye ka kɛnɛ waralen ko o sigi sen kan kɛnɛ min b'a to nin cakɛyɔrɔ minnu filɛ ni camancɛtaw ni dugumataw u bɛ se ka i ka dɔn ka fɔ tɔrɔmɔɲɔ sɔrɔ cogo min na k'u yɛrɛ dɛmɛ yaasa u bɛ se ka lɔfoni cogo min na ani laɲini filanan ye mun ye a ko labɛnbaw fɛ o de ye k'a fɔ o cakɛyɔrɔ ninnu bɛ se ka cɛya cogo min na o ye sababu ye mun bɛ ɲɛtaa sira o b'o kofɔ a bɛ sɔrɔ bolo yakubayali a bɛ o kofɔ wa a bɛ i ka dɔn ka fɔ fɛn min ye barantanya a b'o o kɛlɛ nin kɛnɛfuga in kɔnɔna na n'o ye UEMOA ye.
muso kelen min tun bɛ cɛbɔ 24 cɛ la kalata lahalaya la an ka jamana kɔnɔna na jamana ɲɛmaasigi a bɛ o kofɔ madame Kante Jɛnɛba Njayi n'u k'a ma Jebu ale ko taasira wɛrɛ t'a la ale bɛ ka dɛmɛ a b'a ta ka ɲɛsin Ibrahim Bubakar Keita ma tako filanan na n'ale ni Sumayila Sise kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ a ye nin kumakan in fɔ laseli dɔ senfɛ sɔgɔmada in na ka ɲɛsin dɔnkibaru ɲininaw ma a jaba la Lafiyabugu an ka jɛ an ka muso kelen min tun ye kandidati ye jamana ɲɛmaasigi kalata la an ka jamana kɔnɔna na madame Kante Jɛnɛbu Njayi an k'a lamɛn. Auzubillahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Mɛ ka kuma daminɛ ni Ala tɔgɔ ye n b'a laban ni Ala tɔgɔ ye an balima maliyɛn cɛ n'a muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn an ka élection a sera kuncɛyɔrɔ la n bɛ journaliste fo anw de y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ n'a laban ɲɔgɔn fɛ fana an ka jamana in ye jamana bari an ka jamana in bɛ dingɛ dɔ de kɔnɔ a mɔgɔ wɛrɛw de ɲɛ b'an na mun t'an ka jamana denw ye a bɛ bɛɛ ɲɛna ko élection tɛ se ka kɛ Mali kɔnɔ an ka élection kɛra kɛcogo ɲuman na a kɛra transparence kɔnɔ minnu y'a organiser fana minnu bɛ jamana kunna sisan an b'o o mɔgɔw fana fo n'o y'an ka gouvernement mɔgɔw ye n b'olu fo k'u wale ɲuman dɔn maliyɛnw an bɛ dingɛ min kɔnɔ bi mɔgɔ si tɛ se k'an bɔ dingɛ in kɔnɔ n'an yɛrɛ maliyɛn dama tɛ an bɔra ka voter vote ɲɛna ne min ye muso kelen ye jama cɛ la ne bɛ n ka mɔgɔ minnu votera n ye n b'u fo k'u wale ɲuman dɔn an taara urne na an ma taa ni délégué an ka délégué kelen tun tɛ salle kɔnɔ an ma sotarama ta mɔgɔ ye an m'an bɛ wari di mɔgɔ ma u ka taa vote an ye mɔgɔ minnu votera u votera pour le changement u votera anw ye parce que an ka programme jar'u ye bɛɛ ko Kidali min ko élection tɛ se ka kɛ ne de kɛra muso fɔlɔ ka taa Kidali n bɛ Kidali mɔgɔw fo Kidali ne ye 334 voix de sɔrɔ Kidali k'u to kɛlɛ la k'u to dimi na k'u to maɲumako la 334 voix n bɛ Kidalikaw fo n bɛ Kidali cɛw fo n bɛ Kidali musow fo n bɛ Kidali denmisɛnninw fo o ye danaya min ta k'a da ne kan na Ala sɔnna a ma a danaya minɛ a bɛ fa n bɛ bɔrɔ ka musow fo n bɛ bɔrɔ ka cɛw fo n bɛ bɔrɔ ka denmisɛnninw fo o ye kadɔ dugu min ye bɛnbaliya ni kɛlɛ de b'u fɛ yen nɔ ne taar'u fɛ yen nɔ 211 personnes ne votera ne ye bɔrɔ kɔ n bɛ Baɲangara cɛw fo n b'u musow fo n bɛ denmisɛnninw fo 383 personnes de votera ne ye Baɲangara o sɔrɔla an taara kɛlɛ min ban bɔrɔ kɔ o sɔrɔla o fɛ n bɛ Mopti cɛ n'a musow fo n bɛ Sikaso cɛ n'a musow fo n bɛ Mali bɛɛ lajɛlen fo mun votera n ye mun ma voté n ye n'u ma voté ne u votera minnu ye olu ye maliyɛnw de ye ne yɛrɛ ye maliyɛn de ye donc an bɛɛ de bɛ dugu kelen kɔnɔ an bɛɛ de bɛ jamana kelen kɔnɔ n'o ye an ka jamanaba ye Mali ye an bɛɛ de jɛra an bɛ na an ka Mali démocratie sauver mɔgɔ fila min bɛ ɲɛfɛ n b'u fo n b'u respecter parce que ne hakili la an ka Mali ye silamɛ duguba de ye sanni élection ka daminɛ an ye kuranɛ kalanw de kɛ an ye dugawubaw de kɛ an ka jamana kɔnɔ ko ni Mali ka hɛrɛ bɛ mɔgɔ min bolo k'Ala k'o tigi gagner ni Ala y'a kɛ mɔgɔ fila min bɛ ɲɛfɛ an bɛna taa deuxième tour la an k'o résultat an ka accepter parce que anw de ye maliyɛnw ye anw de tɔgɔ bɛ fɔ an ka jamana na mɔgɔ minnu nana ka n'an filɛ u bɛ n'a lajɛ de n'a kɛra ka ɲɛ u bɛ taa n'a kuma ye n'a kɛra ka juguya fana u bɛ taa n'a kuma ye donc an ka démocratie an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka se k'an ka démocratie an ka se k'a sauver pour que minnu nana ka n'an lajɛ u ka taa ni kuma ye kuma min bɛ se ka kɛ an ka jamana ma kɔ kan kumaba ye n'o bɔra yen minnu bɛ yen nɔ n'olu ma caman sɔrɔ jamanadenw de y'a kɛ u ma caman sɔrɔ u ma mun sɔrɔ siɲɛ wɛrɛ u bɛ se k'o sɔrɔ u k'u ka résultat u ka accepter minnu bɛ ɲɛfɛ u ka accepter fana k'a fɔ ko Ala ko de don mɔgɔw de bɔra ka votew ye u ka résultat accepter an ka se k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka se k'an ka Mali an ka se k'a bɔ dingɛ kɔnɔ parce que kɛlɛ min bɛ Mali kɔnɔ déjà an bɛ Ala deli la o kɛlɛ ka ban an tɛ Ala deli fitinɛ wɛrɛ la ne ye bɛɛ balimamuso ye ne ye bɛɛ muso ye ne ye bɛɛ ba ye ne ye maliden de ye ne kelen de kɛra muso ye mɔgɔ 24 cɛra bɛɛ b'a dɔn Mali kɔnɔ yan balimamuso ko bɛ cogo min bɛɛ b'a dɔn Mali kɔnɔ yan ba ko bɛ cogo min bɛɛ b'a dɔn Mali kɔnɔ yan muso ko bɛ cogo min mɔgɔ si tɛ jama in cɛla muso tɛ mɔgɔ min bolo mɔgɔ si tɛ jama in cɛla k'a fɔ ko muso de m'i ta fɔlɔ donc n'o ye tiɲɛ ye k'an ka maliyɛnw bɛ muso respecter ko an ka jamana kɔnɔ yan nɔ an ka diinɛ bɛ muso respecter u k'a kɛ Ala kama k'a kɛ o musoya kama résultat min bɔra u ka résultat in u ka accepter an ka jisuma kɛ fitinɛ kan an ka jamana ka se ka taa ɲɛfɛ an kana ɲɛbɔ tɔw fɛ an ka ɲɛbɔ an ka jamana de fɛ donc ne b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ u ka résultat ninnu accepter mɔgɔ fila min bɛ premier tour la bɛɛ ka t'i ka diyaɲɛmɔgɔ nɔfɛ an ka taa deuxième tour la an ka se k'an faso bɔ dingɛ kɔnɔ ne min ye maa ye ni buwa bɛ ɲɛfɛ à partir de cet instant maa b'a aligné buwa la donc ne ka slogan de kun ye ko buwa k'a bila maa k'a ta ni Ala y'a kɛ buwa de y'a ta ne bɛ aligné buwa la
donc Boani maa bɛ fara ɲɔgɔn kan bi pour que an bɛ taa deuxième tour la ala sago aw. nin tun ye madame Kante Jenebu Njayi ye n'u ko a ma Jebu. Ale de tun ye muso kelen ye cɛbɔ 24 cɛ la. Ale ko ale b'a ka dɛmɛ don ɲɔgɔnya ale b'u taga ɲɛsin jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keïta ma n'ale ye cɛbɔ ye a yɛrɛ nɔbila ko la n'ale ni Soumaïla Cissé bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ tako 2nan na ni ala ma ko wɛrɛ kɛ utukalo tile 12. Benin lasigiden min bɛ an fɛ yan n'u ka ma consul honoraire a tɔgɔ de ye Olga Sanve ani a jamanaden ɲɔgɔn u ye u ka nisɔndiya u y'a dankɛnɛmaya a kɛra kɛnɛfuga kan n'o ye escale gourmandi ye k'a sababu kɛ u ka jamana ka kannabila o ye san 58 sɔrɔ. A kɛra nisɔndiya kɛnɛba ye mun ni Benin lasigiden a n'a a jamanaden ɲɔgɔn ani ka dɔn k'a fɔ maa ɲɛɛlɛkɛ minnu n'u y'olu wele ka taa u dɛmɛ u kungo la u y'u ka nisɔndiya u y'a dankɛnɛmaya. Gwara Daba Zimbabwe jamana kɔnɔna na n'ale ma garijɛgɛ sɔrɔ jamana ɲɛmayasigi kalata la u ka jamana kɔnɔna na a tɔgɔ de Nelson Chamisa a y'a jira k'a fɔ k'ale ma sɔn jamana ɲɛma bɔta mun i kana bɔ a yɛrɛ nɔbila ko la o ka sebaya ma ne o ye Emerson Mnangagwa a ko jaabi ninnu ko nkalon de don dɛ k'ale ma sɔn u ma wa i ka dɔn k'a fɔ nin kalata ninnu kɛra u ka jamana ɲɛma Robert Mugabe ale binnen kɔ novembre kalo k'ale ka fanga k'o daraki. Nin bɛ dan sigi bi la seli la min labɛnna fasirijɛkulumaw fɛ k'a lase aw balimakɛ Seydou Sila maraka fama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la. Ni ala man ka janya jɔn na ntɛnɛn don an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan waati kelen arajo kelen ka kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma arajo bɛnkan ale de don 97.7 tɔmi kelen fiɲɛ suru ka bɔ Sogonikura Kuluju Nagakɔrɔla na. N'a b'a fɛ ka segin ka maraka fama ka journal Bambara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ ale ye cakɛbara bɔlɔlɔ kunnafoni di sira ye n'an ko ma journal en ligne n'a ye malizoom.net kɔngɔn filɛ o la n'o ye ɲininikɛyɔrɔ ye Google ale sanfɛ a ka jufakɔnɔ nɛgɛjuru yalima a ka cakɛbara tata n'a a sigita a bɛ se ka kunnafoniw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ journal Bambara a n'a ɲɔgɔnnaw. Mun tora ne sa o ye ka foli ni tanuni k'a di aw ma k'a fɔ an bɛ dɔgɔkun kunfori la ɲɛnajɛ ale ka kan ka janto yɛrɛ la o fana kɔrɔ ko ka ɲi kosɛbɛ dɛ an ka janto an yɛrɛ la aw ni ce aw ka kulomajɔ la hakɛto bɛ nin kan sallahu Muhammad wa salim. Maraka fama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.